N'i ko maquillage dɔrɔn i ko yɔrɔ sumayalen i ko lumière donc o degunba de tun b'an kan sɛgɛn tun b'an kan finalement client yɛrɛ bɛ décourager kuma bɛɛ an tɛ se ka taa nin ka yɔrɔ la courant tɛ yen. N ye groupe san mais n nana ye a fanga ka bon n ma kojugu parce que n'i ye essence litre 10 k'a la sɔgɔmada fɛ 8 heures ka wuli 20 heures a bɛ sa donc ni ne y'o fara ɲɔgɔn kan kalo la vraiment a ka girin ma kojugu. Dɔw yɛrɛ bɛna kuma la ka n'i sigilen sɔrɔ o bɛna sɔrɔ courant yɛrɛ tɛ yen bon o bɛ taa bon n'o kɛra yɔrɔ o bɛ gɛlɛya se clientèle ma. Baara n'i y'a dɔw minɛ courant bɛ tigɛ k'i to a kan a bɛ kɛ i n'a fɔ i ka tila wari dunni na ka sɔrɔ i ma tila baara la ala ni courant ko sababu la. Ces souffrances endurées par ces artisans issus des différents corps de métier appartiennent désormais au passé. Aujourd'hui, grâce à une initiative présidentielle, plus de 200 artisans ont pu bénéficier d'installations solaires. Un véritable soulagement qui leur permet désormais de travailler dans de meilleures conditions et de subvenir dignement aux besoins de leur famille. Non, si ça me fait alhamdoulilah, a bɛ dɔ fara sɔrɔ kan parce que en tant que courant kɔni tɛ tigɛ la kɔni baara tɛ jɔ sɔrɔ fana dɔ bɛ fara kan comparativement wagati min tɛmɛna ni i tun bɛ se ka heure caman kɛ ka sɔrɔ hali courant tɛ yen donc ni sisan kɔni i b'a dɔn k'a fɔ vraiment dɔ farala sɔrɔ kan alhamdoulilah. Parce que an bɛ taa lahara ka na ne tun t'a dɔn ne bɛ nin pano sɔrɔ cogoya min na pano mun installé len filɛ n fɛ yen miliyɔn ko de don m'a bɔ min aw yɛrɛ nana sisan yɔrɔ bɛɛ sumalen don lumière bɛ fan bɛɛ fɛ n yɛrɛ bɛ n ka perruque dilan san yɛrɛ bɛna taa client dɔ ka perruque caman i y'a ye an b'an dahirimɛ sɔrɔ. Nin bonyana ma fo ka taa tɛmɛ dan kan a balilana quoi vraiment a balilana parce que a kuma yɛrɛ fɔ don ne tun t'a dɔn k'a fɔ ko ne kɔni bɛ dɔ sɔrɔ a la parce que mɔgɔ t'an ɲɛ ma o ko la. Ces artisans qui œuvrent chaque jour pour embellir notre quotidien à travers leur savoir-faire n'ont qu'un mot à adresser aux généreux donateurs, merci. Leur reconnaissance va au président de la transition, chef de l'État, le général d'armée Assimi Goïta. Ne b'a fɔ dɔrɔn ko a ni ce ani baraji a ka laɲini ye min ye diɲɛlatigɛ la Mali ka hɛrɛ la laɲini bɛ sɔrɔ sira fɛn fɛn kan ala k'a kunsi o sira ma. An kɔni an bɛ président fo de an bɛ dugawu de kɛ ala ka sini kɛnɛya d'a ma ala ye fanga min kalifa a la ala ka kɛ si ani kɛnɛya ye. An bɛ ala deli ala ka fanga yarabi ala k'a yiriwa jamana tali fanga ala k'a di ɲɛmɔgɔ ma ala ka hakili ɲuman da n'u bɛɛ lajɛlen ma. Ne ye bololabaarakɛla muso ye ne bɛ se ka kuma n cɛ tɔgɔ la n bɛ ka kuma n cɛ tɔgɔ la Musa Keyita ala k'a ka fanga sinsin ala k'a ka fanga taɲɛ ala kana jugu sa la fiyewu ala kana labila jugu ye an bɛ foli kɛ. Ni dugu jɛra ala diɲɛ don o don da depuis ka nin pano in sigi n bɛ n kunkolo kɔrɔta n ko ala i ni ce an ka président ɲuman ni ce. Sinon paradigme minnu bɛ ne bolo yan musotigi mɔgɔ 4 de b'a la denbatigi mɔgɔ 4 yɔrɔ kana a ma nɔgɔn mais alhamdulilah an bɛ ala barika da nin hakilina bɔra mɔgɔ minnu yɔrɔ k'an dɛmɛ cogo la an bɛ barika da u ye vraiment n'i ko k'a fɔ k'i bɛ an bɛ nin kɛ bi a se t'an ye a se t'an ye. Cet appui est également salué par le président de la Chambre des métiers du Mali, qui souligne que c'est une première depuis sa prise de fonction à la tête de la Chambre des métiers du Mali. Très franchement, ne yɛrɛ kɔni na ɲɛmɔgɔ la ni bi ni ɲɔgɔnna maa ye a kɔnɔ quoi parce que fɛn min bi yan fɛn fɛn miliyɔn 30 a b'a bɔ pano minnu bi yan ne ye mɔgɔ ɲininka la fɛn fɛn bɛ miliyɔn 30 n'a ma caya n'o ye a tɛ jugo jukɔrɔ sali courant tigɛlen don mais baara bɛ se ka kɛ nin de la relais talen don tout de suite bon n'i ko kuma jumɛn bɛ ni kuma bɛ min ka bon i ni ce n b'o fɔ quoi. A diyara n ye a ye san ta ka di Seku ni Dongo ma ka tila tuguni ka na kiti 300 di artisanw ma u k'u yɛrɛ dɛmɛ u ka baara la o b'a yira k'a fɔ jamanakuntigi haminako n'a hakilina bɛ bololabaarakɛlaw la soudeur b'o la tailleur b'o la menuisier b'o la ébéniste b'o la donc a kɛra dɛmɛ ye hakilina na fɔlɔ yan'a ka se sɔrɔ sira la donc vraiment parce que a y'a yira k'a fɔ Seku ni Dongo ye koba de ye jamana basigili la. Donc a y'a to Seku ni Dongo baarakɛbaw u ɲigin tɛ k'u yɛrɛ la u y'a dɔn bi k'a fɔ olu ye jamana jɔsenbere dɔ ye. Vu l'engouement et les propos de satisfaction, on admet sans risque de se tromper que ce geste fort du président de la transition est porteur d'espoir et de progrès pour tout le secteur artisanal malien.